Est-ce que nous bachite nega fini kanga ko yame parce que fini do benga fini na mako kene ma bare bola shiri dengun de bene bolo te fe dengun ga fo wa fini me fe ko de lunga ta kene yika ibi jija be fini ni ba ko ya fanya iku dajuna ka seka jame tane paseli gero la paseli la ka pasi tele ni ga kuma me bash fo itana ngale fura do ta ko lu ga ne bla jana minare ah na se ga tam fitini di amno atan fitini de ma fifi ne keme ka polo de ne ka pola sisan ni ne ko ni ami ye baro bara min bonda ko ka fe fifi ne ibe kuma do de soro ka fo ko te wallahi kum ne fo ay tawre be ga ne bla jana minna fifi ne ga fino aka ko aka ja wakati la ka ta paseli kero la bari mago bala shini ngakuma de ni ala sabo ibu bala esi luna ni sari baby esi luna lo alisa sa famille a comme eti grande ah ene ma pe ka uli ka ne ka fino ko ta ko ibi si ko fura do la ke enyene mini ni fura ine fa ne ka muni bala sisa danga di ni ma wuli sisa sisa ka ta ka fino ko ta ko wallahi ni pesa la fi ginya ma ti kai wi mo yo ate danga di mo la polu fakasa ne ra mana ni ni ka ba ni mi ro ni ka mo la polu ba ko ta ka fi jalla sini sala Sarah. Merci beaucoup. Jarayere. Tonto. Wa fola ke ko cho ci be faru kameli bari do. Sarah o mu kuma so. Donc ebe fe ka fo ne de kameli ba. Ay asa forle tonto ne te so mo fe mare. Ko mi ne be ga joro ni do ga ni. Hey. Iti nemne ka bondala. Nje mana ko la ne yamewa. Ina na barari kama ika barake kama na ko dabla. Ya fa moi. Ni won parla. Kon fidin doro bi ga ku bai. Sarah, Tanti. Sarah, Nam tanti. edu makla yoro fona al sambe. In clara we abana mina nyamani chessa. Ne era tu mogo be ilo. Ko mo gonju mai tukul. Tanti. So madaina eso na tunto ga jemi ni fini. Fini jumeni kumala. A parler tundo e maya. Tante yine bari binila. Nini chesugu bi bolo. Ite so aka pariu. Ibaro Bamako nangara bo bi anno. Ubi che daragi bolo doro. E modi sansi jare ebe to ko bo tanto. Umeine Sarah. Sarah. Ne chei emu. ne fali. E wolo fam me sevare. Ibe kariya kan fama. Aide tanti ne ba fo ede kam. Ne be ke nyini ngare ngibe kariya ko fama. Wani biga munu baliala. Akunta ka bonga. Ya famnya. Tono yi fadi. Wani yi badi. Ni mama na kuma flaka na fo ntunde. Me aba odu ko no mo fini ko no ko di be che o mi no to do. Ade. Ni la minute no kuma fa ba ke kuma jini. Mam, problem tiga na be wakati mbore. Mam. Mam mani ni fe. Odora mangam temera no chega ya fama palima ya ere kama.
Mam! Umar mune beni kana to fara ni dai kulo bala ibi pere una to lita jagware ya fama yande afa akumone kai kulo bala I mogo so ingone anu ate nyonya sala Mam! Mɔgɔ b'a tɛgɛ d'a kɔ a nimisara ko min na de ne nimisara ko min na ne nin k'e la m'a ɲini fɛ i ka yafa ma Ala n'a kira kama Asi ikan parga intilera ni asi ikan bana ingira chunga bana ire ya tilera ko jugu inni kunu bela jere ke barula somare na ka boya no kata sugula doron kana nene na soro eni fa gora do sura kana au kontra do sura mi fora yin koni nde to do nga asi hakli be mi asi ala kana ko ire Mama, ni yɛrɛ kumakan ye mɔgɔ tɛ kuma ka wasa dɛ wa ne ma fɔ a tɛ kɛ I bɛ fɛ ka min fɔ ne ma fɔ a tɛ kɛ dɛ nka an filɛ ɛrini min na nin an filɛ wagati min na Ala kana jigin ne kɔnɔ ne tile kelen wa hali n tɛ ka daga min don ne fɛ bana n'a na kuma de don. Jadi belum mana, kalau juga malah deh, ini karena kan dibuat, dia kan jual ini kan ini kan, iya kan ya, karena di mulai ame, asih, ala kan lo ya, ala kan aku ya, tidak, lebih nafsu. Ajara tu ya. Nampa. Qu'est-ce qui ne va pas? Mon bébé. Ne ko. Est-ce que ni ga furu la ya? Walima I ga furu ni gi bori la ni. Papa, o kuma kura ye bi de. O kuma kura ye kɛ. E ti ka ko kura de kɛ a? Ani mun? Depuis deni ni nana. E ti ka se ka foyi k'i yɛrɛ ye tuguni. E ka lajɛ deni nana dumuni sigi ne kɔrɔ cogo min na. Allah, ni yɛrɛ termosi yɛrɛ kɔnɔ a tɛ donja mɔgɔ la dɛ. Ne dun y'a f'a ɲɛna n ko termosi kura bɛ yen n k'a k'i ka dumuni ko. Dumuni yɛrɛ ka bɔ yen. Depuis deni sen tunna dumuni kɔnɔ Ajaratu e ma foyi de kɛ tuguni. I y'i sen bɔ I ka baara bɛɛ la. I tɛ fini ko, I tɛ yɔrɔ furan, I tɛ foyi kɛ tuguni. Hali o don na ne ye n ka fini sɔrɔ deni bolo a bɛ k'a ko. E ni Ala cɛ ne ka caleçon kan ka di nin ma k'a k'a ko. Ajaratu pour quelle raison ne ka caleçon kan ka di nin ma k'a k'a ko. A yɛrɛ bɛ ne ka état dɔn sa. Ne mago bɛ ka o état la. Ne mago b'o la. N'i tɛ n ka baara kɛ dɔrɔn a fɔ n ɲɛna walima n'i sɛgɛnna I b'o fɔ n ɲɛna. Tonton a kɛ to de. I b'a dɔn ne tun tɛ fɛ ka n da don kuma in na nka tanti tonton bɛ ka tiɲɛ de fɔ. E man ka sɔn ne ka tobili yɛrɛ kɛ ka di tonton ma kuma tɛ ko o kan caleçon ko. Sana! Wa an ka dugu la u b'a fɔ ko I b'i a to mɔgɔ ko k'i cɛ ka fini ko k'i cɛ bɛ jarabi a la f'a b'a fɔ. Kana sama dɛ. K'i kana sama. A bila ka b'i bolo kana sama dɛ. E bɛ sama mun na? N'a sɔrɔ e kun b'a kɛ a bɛ nin fɔ wa? Sini bɛɛ bɛ t'i ba fili. Wuli ka I y'a faamuya. E yɛrɛ bolo ko mun de don? N tɛ kuma I fɛ e bolo ko siranya de don wa? I ma foyi y'a la fɔlɔ. A ye fɛn fɛn f'i ɲɛna tiɲɛ de don.
Anglais. Nse ye ne fa. Somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ yen. Kɔni baasi tɛ yen. Non, baasi tɛ yen. Nse. Ne fa i bɛ jɔn kɔ? Ne bɛ Umaru de kɔ. Ne ba. Hakɛto ne bɛ ka kuma ne bɛ Umaru de kɔ. Ne fa. N'i bonya. Mɔgɔ mɔgɔ b'a tigɛ a da la ko Umaru. I ko man di ne ka fara Umaru yɛrɛ kan. Seydou a kɛra cogo di? Umaru an ka ɲɔgɔn ye. N'i y'a sɔrɔ e nakun ye Lozi ka moto ko de ye, hali ka taga. Lozi ye ne ka moto minɛ yan, ka tila k'a fɔ ɲɛna k'a y'a da Grand Amor la. Foyi ma bɔ o la. N fɛnɛ taara ka moto minɛ, n taara feere ka wari bila n kun. I y'a faamuya? Umaru, o ye e ni Lozi cɛla de ye. Umaru, ne ka danaya b'i kan toro. Wa i ye n ka mɔgɔ sɛbɛba de ye. E tɛ se k'a fɔ k'i bɛ Lozi ka moto minɛ ne bolo ka t'o feere o. O ye ni Lozi cɛla de ye. Ne ka foyi t'o la. En plus, i bɛna tila ka problème lase ne de ma. Ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. Moto in bɛ sara. Wa n tɛ bouger ni moto in tɛ fɛnɛ. Seydou. N tulo b'i la Umaru. I bɛna commencer k'an dusu labɔ. I tɛ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Han? Hali min tɛ Lozi ye ne b'o ka moto minɛ k'a feere a y'a kɛ ne la de. Lozi tɛ mun batariya ye. A ye n ka moto feere foyi ma bɔ o la n ka cɛ e bɛ tila k'i jɔ manamanakan fɔ la. Umaru, e manamanakan de y'i da kɔnɔ kana Lozi tɔgɔya dɛ. Lozi ɲɔgɔnna bâtard tɛ n'i taara i bɛ taa fɔ. Aw manamanakan ye. N'i taara i ka taa fɔ ɲɛna hali n'a ye mɔgɔ wɛrɛ wele ka fara a yɛrɛ kan ne tɛ siran a ɲɛ. Umaru, o ye manamanakan de ye. Wa n tɛ taa ni Lozi ka moto ma labɔ n tɛ taa moto in bɛ sara. O t'a labɔ. Umaru, e manamanakan ye. Umaru. Mɔgɔ bɛ fili ɲɛyɔrɔ dumuni ma ma i ɲɛyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma. Lozi ka moto a bɛ labɔ. K'a labɔ. Lozi ka moto a bɛ labɔ. N t'a labɔ. N'i m'a labɔ ni Ala tɛ n'i ma convocation tigɛ a di bɛ k'a fɔ tu ɲɛmɔgɔden ka. L'État commissariat ta. Donc i b'o fana de la sa. N m'a kɛ hali sini a m'a kɛ ne la. A m'a kɛ ne la. A ye mun k'e la? A ma ne ka moto feere yan. I ye nkalon tigɛ. A ma ne ka moto feere yan. A y'a jɛ. Hali sini n m'a ka moto feere. A y'a feere a y'a jɛ. Ok an k'o ye. N'i ma taa convocation tigɛ ka d'i ma i k'a fɔ tu ɲɛmɔgɔden. N'i ma kɛ bilen n'i ma kɛ ne tigɛ la walahi. Ne tɛ dɔwɛrɛ kɔni Umaru, moto in bɛ sara a diyara moto in bɛ sara. la bɔ sinon n bɛ don i kɔnɔ sisan. I tulo bɛ n kan na. Nin n'a kungo to dɔrɔn a to ma taa t'i ka ci la. N bɛ taa mɛ n bɛ na moto in bɛ sara. A to ma n bɛ nin yɛrɛ dilan a to ma. N tɛ manamana ko da yan. Hali balimaya t'a la. Balimaya kana k'a la n ka sira foyi t'a la. Lozi ka moto. Lozi ka moto. Wallahi Lozi ka moto a bɛ labɔ. Bilahi n t'a labɔ. I b'a labɔ Umaru. An k'o ye. N'a sɔrɔ i y'a feere i b'a bɔ. I bɛ taa wari d'a ma. I bɔ ne da la mɔgɔ lankolon bilalen donc i donna suɲɛli de fana la. I nɔ Umaru ko kɛra baara ye wallahi mais Lozi ka moto in bilahi a bɛ labɔ mɔgɔ lankolon hɛnɛ bɔnɛ. A kɛra cogo di mama?
yɛrɛ nana ka dalen sɔrɔ tan ne foyi m'a sɔrɔ ko nana ka dalen sɔrɔ tan Musa ni kulekan fana de ne labɔ mama ne ye nin faamuya hali Fifi ka bana dɔ in na i n'a selen ɲɔgɔn ma a turu taara ka da i kun ye n'o tɛ i ma foyi kɛ Fifi ye mɔgɔ qualité min ye bana min b'a la ne b'a dɔn nin bana in bɛ yɛlɛma de Musa bana in bɛ yɛlɛma de an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ k'an mabɔ a la n'i ka téléphone bɛ i bɛ se ka weleli kɛ u bɛ se ka n'a lajɛ cogo min na o y'a solution ye Musa bana min bɛ yɛlɛma i mabɔ fɛn min bɛ yɛlɛma i tɛ ka bɔ k'a tɛ mabɔ ɲɔna ko ta téléphone ta an ta ta an ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a b'a dɔn n'a bɛ saya ni balo ɲɔgɔn cɛ ko téléphone o tuma e t'a mɛn de wa e mana k'a fɛ cogo o cogo e bɛ se ka k'a fɛ ka tɛmɛ anw kan i tɛ nin bila ka bɔ yen yan ne de dabali bana ko bana min bɛ yɛlɛma hadamaden fɛ kana na problème las'a ma yan bana foyi tɛ yɛlɛma o yɔrɔ la e t'a mɛn de wa ne mun manamana ko ye tan tɔ ne de dabali bana Musa ko bana min bɛ yɛlɛma Musa ko bana yɛlɛmata de don mama i ka téléphone ta i ka dɔgɔtɔrɔ wele o y'a solution ye an k'a kɛ ten Tonton, hakɛ to dɛ. Ni fa wele k'an sigi k'e mago b'a la est-ce que e bɔti ka ye sisan ne sigi ka kuma tɛ du mun na i b'a dɔn o tɛ du ye sa min b'i bolo a fɔ n ye baasi tɛ depuis ni bi sɔgɔmada in na ko mun kɛra aw kɛlen don k'aw diinɛ tigɛ ne la aw si tɛ ka kuma ne fɛ o dun ma ɲi nɔ ne ye denmisɛnnin ye ne ye mun k'aw la aw bɛ se k'an minɛ k'an bugɔ ou bien aw bɛ n kɔrɔ fɔ tani yɛrɛ o ɲɛ kun mɛnɛ ne kɔrɔ ni ne ye ɲuman na hali a tɛ ka kuma ne fɛ yɛrɛ ne yɛrɛ de y'a jateminɛ ne fɛlen tɛ aw ka du kɔnɔna na a filɛ aw fila dimi ne filɛ ni ne fɛnɛ nana dimi sisan bi aw b'a dɔn du garisɛgɛ kɔni tɛ fɔ n'o la sa e tonton e yɛrɛ filɛ e tɛ baara la i tɛ poro ɲɛ i tɛ poro fana poro ɲɛ wa ni mun porola ka d'i ma o bɛ tila tuguni ka tila e la tanti de jɔlen don ne ka fɛn bɛɛ ye e ka sigɛriti tanti e ka keredi tanti a bɛ cɛ lafu de tonton baara la woloma dabila e bɛ k'i yɛrɛ fusaya baara ma de wotoro pushe bɛ yen katakatani boli bɛ yen hali ka doni ta ka i kunna ka taa bila mɔgɔ ka so bɛɛ ye baara de kana baara la woloma de dutigi a b'i lafu de k'i to muso bolo dɔrɔn a b'i lafu de e tanti e fɛnɛ filɛ nin e tɛ dɔ wɛrɛ la yaala kɔ du kɔnɔ furumuso kan ka sigi de ni e furumuso tɛ e cɛ bɔra e bɔra du lankolon bɛ bila ten tɔ ne kɔni bɛ mun fɔ tonton e ka baara kɛ n'i ma baara kɛ i bɛ kɛ faden sago i bɛ kɛ fadenw senna samara ye e yɛrɛ bɛ nin kana k'o ye n'i kɛlen t'o ye ka ban ni ne kɔni ka kuma digiri la aw bɛ yafa ne ma dɛ walayi parce que ne t'a dɔn mun don ne ka tiɲɛ ye ka tila ka ɲɛ cɛ kan ne ba ma ne degu la ne fa ma ne degu la ni ne kɔni donna aw kasi la aw bɛ yafa ne sabula kuma la fili tɛ ban dɛ wa ni ne tun bɛ ne bolo k'a fɔ min na ci bɛ mun bolo aw bɛ se ka taa ne yɛrɛ ta Santi, apa kene? Tanti. Masih, aku mau basi. Tan mun yɛrɛ sɔgɔmada in na
me a to ɲini I fɛ Fifi ɲinɛ de ne minɛ o de la ne pɛrɛnna aw kunna I ɲɛ bɛ e la dɛ e ma mara hali fitinin na ne kɛmɛ k'o de jateminɛ I tɛ ka taga bolo la I garanga ma ci I bɛ ciraki I bɛ o jigɛji bɔ ni jakuma tɔ na ni m'i ba sigiden o ne ɲɛ t'i la dɛ mara ye ba kɛmɛ kelen t'i ka kow la I ma mara hali fitinin Yemi ne y'a f'i ɲɛna I n'anw bɛ tulonkɛ min bɛɛ t'i tulonkɛ ɲɔgɔn ye I ye marabali t'i hakili sigi ne yafara ne ma kangari da ye I ka nafigiya la ne ye mun nafigiya e tɛ se k'a fɔ ne ɲɛna kɔfɛ fo musokɔrɔba yɛrɛ jɔlen ɲɛna Yemi cɛ ye cɛ de bɔ I jo t'a la n'an ka taa I bɔ ne da la nafigi o cɛ jala o fɔ I yɛrɛ Luzi, Umaru y'i ka moto feere wa ne nɔ foyi t'a la ko min ma deli ka tɛmɛ I ni mɔgɔ min cɛ kɔrɔlen n'a nana k'a paratigɛ n'i ye a b'i sɔrɔ a nana k'e ko ka moto d'a ma nka a taara feere dɛ C'est lui c'est Nakobo là. Lozi. M'a ɲini fɛ ka yafa Seru ma fili y'a sɔrɔ sinon Seru tɛ sɔn yurugu ma fo ka na lase yɛrɛ ma m'a ɲini fɛ ka yafa ma a ka sen na jigin C'est lui c'est Nadji. Jean. Il c'est Nakobo. Seru yɛlɛ a nɔfɛ alo Chemzi I hakili n ka petini Umar la Umar de ne ka moto minɛ ka taa fɛ bon ne b'a dɔn a mana kɛ cogo o cogo moto in tɛ bɔ an ka milieu kɔnɔna la n bɛ 24 heures de d'i ma Chemzi I ka moto in ɲini ka n'a diya I ye n ka kuma mɛn